Kaira Allah kira yawan agaira dare dare Muhammadu yawan anemati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu kaira kaira Allah kira yawan agaira dare dare Habiballahi Muhammadu Takiyullahi Muhammadu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أبدا شريف لا تي لا جبرو مالكنا مالكوا كفولين ولا نمدو وهي أوديتي أو من سؤالنا شريف لا تي لا وقت بلا جلنا أغا واجلي كن أغا بي واجلي كن أم بدار السلام La dala sangosa aleni abalima ona sinju aninga faradar islam ko bela jelenka ube faranyonga ga wajuli kena belebele sigi kasali kira ga bangeli nusojali irali o hukum konnala bara bela jelenkera janvier kalo samba fla ani mugan woro konnala dar es salaam wajuli kena ka anga malmatuba chama tumino ani anga karamogo bawo chama bara nunduna na anga malmatuka blasrali kawnye femi sharolula anga je anga nyamada olufe nasigira alakira ka keneka halna kira hadisa denkele ango fo ka bo kumala ka di ankara mawma ka fuye ku ka ala deli a foto ko nyuma ko ala ka noya amin alakira kisini ne babai kira na ka sahaba donani jogode kira ya ka sahaba ulamo ni jogode ode la Abu Hurairah ta abe ala kira ka hadisa do abala kale hadisa denkele nebo fo ka bo kumala Abu Hurairah ta e mune fo ako ko ala kira ko ale ma don la kisini ne ma bai ako ya Abu Hurairah alayka bi husnul khulq akodi kala kira ko alema Muhammadu ko Abu Hurairah akombi mani jogo nyuma yai jaslame jogo de kan yakwe sigatala ibado ala kira jogo de ato ma chama sera ka do dine nkono nan niche kira jogo oye ma chama ne la sama ka do dine nkono trawore wa islame e jogo de bato ma chama me na dine nkono nan ode la kira ko Abu Hurairah tama akodi ako Abu Hurairah tama akomi mani jogo nyuma yai ale kira de bo fa fena kisini ne mabai ako muumini ga mizani lahara jodo mimba giria kosebe naam ako e jogo de ako manto ni jogo nyuma tula o para ko manto inte Allah awo manto ko jogo nyuma te o manto te ni no ala kira de kote kisini ne mabai Abu Hurairah ta bena ala kira ni nkaw ako ya Rasulullah ako mune jogo nyuma ya yere mune jogo nyuma ya yere kira bena fo sada kurunya damado mune jogo nyuma ya yere afani kira ko ako jogo nyuma ya mu yere tugu mogola mogo nya tige Allah tugu mala mami ya tige ila balimaya konona furu konona bara nyokonya konona sigi nyokonya konona mi ko kata te jima ita dama mi ko kate kuma ife kuma fe mi ko kate fe kika here katige ala kira ko ko ni jogo ni mayai Allah ni ne jogo ni mayai mami ti fe yere katuko ala mani tefe ka foi me e ka kola fona kera tore kika nyuma kai mi tefe ka fentima ita dama kirako akoni ne jogo nyuma yai Allah ni ne jogo nyuma yai ako waika ya fa mama fe mami toro ame ala kira de ka kena kande islamu muso ame ala kira de ka kena kande sallallahu alaihi wasallam koni ne mauludu yere kunye ya fa itonyo bagamba
ala kira koti ame kira mi nga kene ka ko kira ya fara tonyo bagauma sallallahu alaihi dimi to ala ka sabali ama yere bla ala kira no ala kira gena do mina ka ba fasola ka kuma surunya do mina ni fatu makan kera nay makan mine awa afaka bagaw olu jole mbanye kira mune ke ku jabi neni akodi ne bambal mam so yere bla ala kira no na ka do mina etu galom so e du kono du fo ite saraila abana wa ika kuma yere te lame wa yere jatelente du kono na yere hanni beteme mo bu nya kera boyda bu dan parent boyda u ba fo ekoni ala nana wakati u yelema e de u nana soroke du kono nana olu de be kuran sara olu de be ji sara olu de be malo takana na isokono olu de dugla e de na mu fo du kono mo yo dona ama ala kira de ka kene kan ama ala kira de la dege de o do ene na mu fo na radio da ele ibena telephone da ele na fo du kono mo ya ku kunta do ko BBC ku kumba do ko BBC ya ai min flek nga kunta do ko BBC sisa ne fele mena ntasara ele ba ki kano kede ikano kede kira la dege ala isedi kira madomina kira subhanallah foka chaya kira alhamdulillah foka chaya muhammadu kira la ilaha illallah foka chaya kira allahu akbar foka chaya kira la hawla wala quwwata illa billah kira kuma foka chaya kira salatu ka chaya muhammad ni sedira imatuma o tuma ijo alai o kana ki jama kuma ide Allah afa ala ma barka ala tanusa afa ne na ala tanu ka da mu yera de la kunu ni bite kele ni kadi ala islam so afa kunu ni bite kele ala abarka men joye ne ben jo su kono ala ala ne be kurane kala ala ala ne be togofo ala ne be nyuma yakie ni ala ka nyuma ondoni ni de ala uta ala ka nyuma ondoni isigile me kira de ka keneka wa me kira de la degere ala ese di ala kira madomina hanana na maka mine kureshi ujolembe maka ka ujolembe ayu nyini ngade aka ba kono muhammadu bena munkaulabi muhammadu bena munkaulabi ya faima ba jogo desa ya fami fle ma ba de jogodo Allah ya fa balia ma ni jogodo Allah ma be ya fa ma ba de awo ma be ya fa ma ba de do kire yu ni ngara ba ko na ne na mun ka na bi ko hereke ye ma ba de e ya ma ba de de aw ye do ni nu man doro de kire mu ne ko akoy sahabu wa antum tulaka Allah aita ne ya farau bena tena fosi fo ala ese di mbalma ke Yusufu madomina ye fo Allah Yusufu febe diaraka ala ese da madomina ako abalima uma ko jara ki fo itauka ai shetane de donane na oni nyokonse ngame nunu de la digi na sigi kiraka amenu no de la dege de o de la kira ko kisini ne baba aba hurera tama ako jogo nyuma ya emiye ako tugu mogola mogomi ya tigaila afo ya fa mogomi tonyo itani mami ko ka tate jima mami ko atate jima ne ka dorome kelen koni ate chi ka sanyeka ne ya soro ka dama ma bade badu ne balmaw on de sigira ni kene ina nyogana chama ka salam go nyogantuma katla ka sigia kadiri arhamani fe mi appel lancé awma ko ud'uni astajib lakum was'aluni utikum ako ayni ala wele ngajon mbawla min ayende limbe awson ango alama anski be kenemiga amba deri ala fe akaka kama masabaya kama akaka numbai kama kenya tiki kama ko ala ta samare jirana amin ya rabbi masa in kai asona aye samare jirana kata soro ambise kata soro akanube annaka
tebe salon taka ka tasoro anga sabu nyuma ngu chogola uka kanu anuka deme anuka lanyini asabati lindo ala ka deme konona wala nasigiro kenaka ala den tanuka kan folo ala mi yayere kanu takado aterike ka kanuka naka kuma kan chamaye nga yoro dola ako man ata ar-rasul faqad ata Allah ni mami ya kira kan batu ni mami ya ala kira kame sallallahu alaihi wasallam ala ko kiyale di kame ambadi Allah fi ala kan ke mu goye min umba me ka famu ka tlaka dota ala ka barake nay amin wala nasi ila ala kira kanu kene kam muhammadu ka ambal mawfo ka ansinjum fo ka ankan bawfo ka ande me bagaw fo ka kene sigiba kelengale tiani musoka befo ka barka ala kira kanu na ko ala ka dume ambolo ko ala ka sabati ambolo ko ala ka anfanga se je dongo do kalo kun sawosa anga ala kira kanu do ida sigatala amin ko ala kira kanu idali angara mo bora ka do fi ala be kar safe na be min fe mbafe be kar safe na te min fe tofe be kar safe abe min ke mbode ke akonga min ke sirtu mbode ke ala ya fanye ma atakumur rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu balika chidem bay sallallahu alaihi wasallam na ya amlakata chimina na ya amlakata baramina kangan tesri ko se bokoroke koni ala kira ko kanga minto kanga mbolo kongo ko ka bola Allah ikakira sallallahu alaihi wasallam ni ko ibafe ni ko mbafe ambe ko kambafe fendo lebe ambe seka mingira mimba ira kambe ala kira fe sallallahu alaihi wasallam ni ekera ala kira fe ala kira fe ni amake ala kira fe ala kira fe wa Allah taala ya kanu baga ublaka kan ni ala ka kuma kan ni warafa ana laka zikraka alako muhammadu nene yi togo takadlon togala ki togo kwarta mami be efe abi etogo foto lame mami tife abi togo foto lame folo foiro ni mami kuibe tubi indi sera ala nyanima ibena do islam yala ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam tubi te dafa aka fulana ni mami seljita ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah note do wi madafa ako ni mami misri wele ni ko ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah rafa'ana laka zikraka muhammadu ne yi korta ki darja ki to ka lon to wala fo baga be bafo ma o ma ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko fe ni mami ka be seli korta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah wa rafa'ana laka zikraka ala ko mamadu ne korta ni tarja ki dawla wa korta li nobe o ko fe ala ko chodi mana minaniye selike ka banka tiski ka te yakala ka ban ko ni ko ashhadu an la ilaha illallah fi kafo wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu kana gaye sallallahu alaihi wasallam nate yati dafa wala warafa ana laka zikraka mauye ni me ka famu ne ba ne fa ni ya famu mauya me ka famu ka korodon ni e ma me ima famu mauya me ka famu ka korodon kadlaka barake nai be example da ma chekile ka kola ambe bokumana na'am abdullah ibn zaid abdullah ibn zaid lata cheba Madina kono aye click flash sabake occupation chichara ama sekata tira ziara sabla alay here min ke Madinatul Munawwara ni che min kan nore chede kelengelen tumana kuni beta unya daka foka tasese na aliko kale ka wuli sogoma ka nyeda ala kira kan sallallahu alaihi wasallam katlaka benit le ma gengele akasu alai akwaka dunan sura akasoka dunan ngonya ko ni kada ale ka tebe dina ko na fenta allah akbar badara alikoti abdullah ibn zaid ayt le sabaki ani ala kira kan no ko manje solo sabana ndo anana apasale allah fule barka bana fanga bana rasul ya fotu mami sallallahu alaihi wasallam ako ya habibi interge ika la halaya ya maranya korale muntu bila bana jumane be era ipasara ikoyokora inye ikera do mala fili ceyni dare do na ya ko ngol ko ta ala kira laje sallallahu alaihi wasallam ko ya rasulullah ako ya rasulullah kuna si ne e ka bolondala wa ako ai ako kunu yenye wa ako ai ako binna na jago yala
sabla ni ne ma inte lafiya Allah nate golo mandimi se mandimi kono mandimi me yebaliya de ntoro kan halaki kan ketan ina fo enye bena to komi takbir takbir suma takbir Allahu akbar rasulul mustafa ya mufata chain jabi ako abdullahi ibn zaid ebe ka kuma mi fata na make anga bi kuma wi na make anga Allah hayawi ebe ka kuma yi fo togoni na be emate yani arrahmani fe ala kan ni ke sino o mai aljina ko Allahu akbar wa kera koy ha o confirmer ka ba Allah alhamdulillah rabbil alamin na ma site ko ala yi janfa ifa ala ma dibi mo si ko ifa ma si ma ko ke ala la kika saya sababu yore Allah ta'ala ya sanati ka soro amana allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala akwa yanda saya ko fe kanani anyi ambe balu ambisa pour que kan tester kan gabara ulaje kan tagafa unaje ambe Allah ta'ala ya litasira nyumana wala kira ba Muhammad sallallahu alaihi wasallam to mi abe kenebla na ye dieto nya abora nya na maya kono demse ne bolla kata Abdullah ibn Zaid soro aka nakola ako baba ba kuma lobe Madina dugu kono ko mun kera ka bi ka foko chemin to Muhammad ka kera ta asoma yele mara ako ko dia ko afora ko Muhammad soma yele mara ako de woye kuma ba fode ako mbani ni ala pesa ni ka kuma nye chiere ko Muhammad soma yele mara aya ko lo ko ta kabala je ako ya rabbi ya manyani ni fe bikofe na solo Muhammad chiera segera alaka hinela bikofe ne kala musoye musoro ba kuna ka doko musoro ngana cheye bankula ba kuna ka don ko chedo Allah okora ko alaika nyi nora me ni tena mo mariye ple ngana masiye tun ka don ko ga ala kumbe no wanya domi Muhammad ko ski no wanya la sabu lay tutara o ala kira kanu ba do ayni an yara fana ko kambe ala kira fe na fora angato antato na fora kanga ke antake ambani Allah subhanahu wa ta'ala fe ka ke alai ka fo alai ka to alai ambo kalu bele bele ba kono ala ka chesri no ay ayni amin ala ka chesri dama ala ka nikun kenya dama anga islamia je ala ka to ala ka seto ala ka barko do anga tun islamia tu be kono ambi ala intano amma fo alai ko alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah ka segin kam masabain tanu alhamdulillah masami aundan ka ankeni bunu haramadeni o doronte de ala ye dodo ka ke bunu haramadeni me alqiyama jodo o binyebe wulu ni fali ni saga ni saufe momna ni setri ala yulu ka kiru tige na kulu makunu turaba kulu ka ke bogomguye haramadeni do ba fo ya leitani kuntu turaba ko hanne ra tunga ke bogomguye na fo fali ni wulu kera chuguna ma fo alhamdulillah rabbil alamin masami aunda ka anke ni bunu haramadeni ka kila ka anke ni bunu haramadeni la horonye ka kila ka anke ni ala jama kisewye parce que ande ko ambanga kiraba kanu yira ala yere ye danfe minda ka kanu ala ye danfe minda ka bonya ka teme aka danfe bela jelinka ahabbahu min kulli habibin aya kanu ka teme kanu fe bela jelinka wa akramahu min kulli karimin aya bonya ka teme bonya fe bela jelinka wa rafa'a zikrahu aya kufali korota a diariye ibi ala kira togome ama dia ibi Mustafa togome sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sabana nyingara na ko sala gnel eru kono minutu kono second kuna fenji membi ni second kilenti teme bien kono ni affaire ma pratiquer ni dama gosi ala Allahu akbar sabanti islamede akoti mo ko sieni amnata deni Abdullah sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam afo dobi ka fo e ma fo dobi ka fo e ala kira kanu dobi ka kanu e ma kanu dobi ka kanu na yi dia maludu participer na yi dia maludu toy maludu kebe ko ba sigi maludu kebe ko ulo de islam o tiala jaman kisay sallallahu alaihi wasallam parce que ni ala kira ta foite ate ala ko te qur'an ko laula muhammad astaghfirullah hadithul qudsi ko laula muhammadin ma khalaqtu dunya wal akhirah akoni muhammadu tunte ni ala ti ginye danti la harada wili bali
sallallahu alaihi ala ye cɛ min kanu a bɛ k'a kɛ cɛ min kama kosɔn bi cɛ min na ni e ma o ka kanu yira wallahi kɛra fitiri wale ye ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith ala ye nɛɛma minnu kɛ olu baro bɔ nɛɛma jumɛn bɛ anw bolo min tɛ Aminata den ni Abdulahi den bɔ nɛɛma jumɛn bɛ anw bolo min bɛ Hashimi yu bɔ o tɛ yen nɔ ni anw ma kɛnɛ sigi alakira ye anw bɛna kɛnɛ sigi jɔn de Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن أجمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم فكالنبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم فهو الذي تم معناه وصورته ثم اصطفاه حبيبا بريء نستمي مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم فكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم منتصلوا عنه بالهلم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم فمبلغ علمي فيه انه بشر ومبلغ علمي فيه انه بشر فمبلغ علمي فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم هذا هو حبيبك ورسولك ونبيك وشفيعك محمد صلى الله عليه وسلم نيني يكا كراي يبوري كاسو كان يسيغي كيبي كرا من فيه علي توكو تيسي كافو كانو بغا تو اچوغو يالا مي wallahi ni ala kira tɔgɔ fɔra i sigilen bi cogoya min na i tora ten kira kanu b'i da la ti Muhammadu Rasulullah an b'a fɔ ala ye kan ni ce ale min ye anw kanu k'an kɛ ni ala kira mandenw ye k'an kɛ ni silamɛw ye ka tila k'an kɛ ni kira kanubagaw ye k'an kɛ ni mawludi sigibagaw ye an b'a fɔ ala ye kan ni ce dan cogo cɛɲɔ kɔfɛ ala sɔnna k'a da a ma fiɲɛ k'a la fiɲɛ t'a fan si la a t'a ye cogo la a t'a taama cogo la a t'a kumada la hali ala kira sunɔgɔ cogo ni cɛ wɛrɛ sunɔgɔ cogo sallallahu alaihi kana yanamu aynuhu wala yanamu aqluhu ale ɲɛkisɛ fila tun bɛ sunɔgɔ mais wallahi a hakili n'a dusukun tun tɛ sunɔgɔ Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam o de la don dɔ la ala kira kabako caman tigi a ko Jibril alayhi salam ani Mika'ila nana ma k'ale tun bɛ sunɔgɔ ani ɲɛlɛ ni ɲɔgɔn cɛ a sunɔgɔ cogo ni cɛ wɛrɛ sunɔgɔ cogo tɛ kelen ye Jibril y'i kanto Mika'il ma a ko ya Mika'il zinuhu bi asratin min ar-rijal a ko cɛ dafalen 10 ta mana cɛw tɛ dɛ
cɛw cɛla cɛ min tɛmɛnen don bɛɛ lajɛlen ka bonya ani janya ani girinya la a ko tanta i ka bila baskili fankelen kan i ka hasibiw ka yɛrɛwolo ta i ka bila baskili fankelen kan i ka fa wazarahum ala kɛra y'a bɛɛ lajɛlen pese tanu bɛ ala ye masa min sɔnna ka ɲɛ anw ma ka ciden dɔ ci anw ma min bɔra adamadenw yɛrɛ la a ni ciden n'i ye nin kanu i tɛ perdu n'i y'a kanu a b'i nafa jɔn de bɛ fɛ mɛlɛkɛw k'i fa tɔgɔ fɔ dɛ mɛlɛkɛw b'anw faw tɔgɔ fɔ dugu munna ne ko ko Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammadin wa sallim sallallahu alaihi wasallam ala kelen do kan mɛlɛkɛ dɔ de bila rasulu ka kaburu la alayhi salatu wassalam i ka sɔli kɛ wo kɛ mɛlɛkɛ in b'a fɔ ala kira ye ko karisa den karisa ye salatu kɛ e kan min ma ala kira kanu wallahi e fa tɔgɔ tɛ fɔ mɛlɛkɛw fɛ Allahu akbar an bɛ ala tanu masa min ye anw kɛ ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantɔn ye dɔw ko ala ma ko k'u ka cidenya to olu ka ni mantonya in sɔrɔ k'o b'u bɔ a ko ayi k'u tɛ k'a ye dɔw ko ka nabi ɲumanya in to ye olu bi anw ɲɔgɔnna dɔrɔn de fɛ ko ayi ko minnu sugantina n'a ye k'u bɛna ala ye anw k'a ye minnu sɔnna na alhamdulilahi rabbil alamina hɛrɛ ni hɛrɛ ni hɛrɛ bɛ olu ye wa an manton kelenw na dɔw tilala ka ba la tugun an bɛ ala tanu masa min y'an ka manton ye ka tila ka a kanu don anw na o dɔrɔn yɛrɛ tɛ ko ye ka tila ka anw k'a ka mawuludu kɛbaga ye nin tɛ sigida bɛɛ la nin tɛ kɛ du bɛɛ da la mɔgɔ bɛɛ tɛ se ka nin financer nin ɲɛmɔgɔya tɛ di bɛɛ ma bɛɛ yɛrɛ tɛ sigi nin kɛnɛ na yɛrɛ ka sigi nin kɛnɛ na hali siɲɛ kelen ni ala ka fɛn a hinɛ farala kan o ye laisser passer ye bolo ko karisa e ka taa alijinɛ kɔnɔ sabula lahu b'ale de la n'ale ko ala ma ko jɛn karisa ma lahara jɔ don ala b'a fɔ n jɛ la walahu b'ale ni min ko ko n ta b'a fɛ ko i ta min b'a fɛ n bɛ se k'a d'i ma nin ka taa ba nin belebele y'a da don nin ka kuma na nin ka taa Allahu akbar o la an sigira kɛnɛ kan kɛnɛ min ye kɛnɛw la sɔn hɛrɛma ye an sigira da la min ye an ba dilihum ka da ye min ye garibuw kanu ka garibuw wele san o san k'u sɔn ale ko sɔnni t'a ban Seyida Mariam an b'i fo k'i ka dilika fɔ an ye a n'a dɛmɛbaga bɛɛ bolokɔniden kelen tɛ se ka bɛlɛ ta k'i ka balimatu fɔ an ye k'u ni ce ɲɔgɔn kanu na ikilafu tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a ye bɛnbaliya donna dɔ de natara anw y'a dɔn ko ala ye min d'i ma dɛ k'i b'o de sɔrɔ min ma sɛbɛn i tɔgɔ la i t'o sɔrɔ an bɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan alhamdulilayi rabbil alamina n'an ye mawuludu kɛnɛ sigi ko mawuludu anw b'a fɔ ko walanda so kana yɔrɔ so n'i ko k'i bɛ mɔgɔ kanu f'i ka mɔgɔ in de dɔn e ma ye an ka bi tile in na wa n'u ye mɔgɔ minnu kanu u b'u ladege a ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma a fini don cogo fo n'o se t'u ye a tagama cogo fo n'u se t'u ye u bɛ sabara min don ka taa yan u b'o mɔdi don walayi hali u kuma cogoni o de la n'i ye ala kira kanu alayhi salatu wasalam n'i tɛ pɛrdi i tɛ nimisa sa ala ko an ma lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ako ko ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kɛra ladigali fɛn ye anw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ye o de la ni ne ye mɔgɔ nalen ko mawuludu kɛyɔrɔ la kɛ ne b'i kanu quoi wallahi ne tɛ se k'a fɔ ko n bɛ n golosi muso kelen ma yan nɔ ko ne t'i nin fɛ ne ba bɛɛ lajɛlen kanu ne tɛ se ka n golosi cɛ kelen ma yan ko ne t'i fɛ n b'i kanu ala kama munna e ye belebele min kanu dɛ wallahi ne b'e kanu o nɔfɛ e ma ye n'i ye mɔgɔ min kanu hali a den bɛ k'a fɛ wa n bɛ karisa fɛ n t'a den fɛ a t'i t'a fɛ sa n bɛ karisa den fɛ n b'a den fɛ n t'a yɛrɛ fɛ ba in bɛ mun y'i kɔrɔ sabu a b'a dɔn k'i kɛra ne joli fɛ ne b'i fɛ o la ni ala kira kanu dɔrɔn ne b'i kanu wa ni ala kira kanu ala yɛrɛ b'i kanu o de la shayiru dɔ ko wakafali hawa bi haisu kuntu falesa li mutaqaddimun ankum wala mutaakhir Allahu akbar a ko ne ni dungɔ a taara ni ye yɔrɔ dɔ la a ye n jɔ yɔrɔ dɔ la a ye n bila cogoya dɔ kɔnɔ
ne yɛrɛ tɛ se ka taa tugun ne tɛ se ka segin tugun Allahu akbar o ye jɔn kanu ye sa Allah Muhammad jɔn de bɛna i dusukun kɔnɔ lajɛ ko jɔn dɔ kanu bɛ e la bi ka tɛmɛ bɛɛ kan wallahi n'o sɔrɔla k'o y'i den ye e ma kɛ Alakira fɛ n'o sɔrɔla k'o ye fa ye o ye furuɲɔgɔn ye o ye teri ye e ma kɛ Alakira fɛ Alakira kanu o de ye dusukun bɔ o de y'an bɛɛ lajɛlen dusukun bɔ o kanu de taara n'a ye yɔrɔw la wallahi o ye tiɲɛ nka kanu ye koyita tiɲɛ de don wa nkalon de don Seyida Mariam kumana de Seyida Marata kumana Seyida tu kumana Seyida minnu bɛ yan bi ne se k'u jate k'u s'a dan na ko ni n ye n kɛrɛ filɛ n bɛ yɛlɛ ni n ye n kɔ filɛ n bɛ yɛlɛ ni min y'a ta ne tɛ fɛ o k'a bila mais ninnu kumana mawuludu kɛnɛw kan yalima an bɛ k'a ta wa an bɛ ka baara kɛ n'a ye wa minnu tɛ taa mawuludu kɛnɛ na o yalima rasulu jogo bɛ olu la ka tɛmɛ anw kan wa ne ko mawuludu kɛla n ko n'a yera mɔgɔ la Alakira jogo ka tɛmɛ e kan nk'i m'a lamɛn ka ɲɛ e taara i sigi ten k'a jara ka wuli ten tɔ e m'a pratique i yɛrɛ wallahi o man ɲi atakbir rasulu alayhi salatu wassalam n'i ko k'i b'a fɛ i b'a lajigi a tun bɛ cogo di a jogo la ko Ala de y'a majamu ko wa innaka la ala khulqil azim ala ko Muhammadu k'e bɛ jogo la belebeleba ka sa dɛ wallahi Ala kabakoyara jogo la koyi o la ne ko k'i bɛ Alakira fɛ alayhi salatu wassalam e k'i gɛlɛya jogo belebelebaw ka ye e la jogo min tɛna lamaloya se Alakira ma don dɔ la lahara jɔ don min na kira 313 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ faden ka kɛnɛ kan don min na nabi ɲuman 124 n'u ka mantonw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ faden kɛnɛ kan an ma ni diɲɛ fadenya ni ninnu tɛ fu ye wa tilka ayamu nudawiluha bayna nas diɲɛ don bɛ ka yɛlɛma Ala fɛ cogoya min ye Ala ja o tuma na ne ko k'e bɛ Alakira fɛ e gɛlɛya Alakira ko min ka kɛ i seko damayira la la yukallifu lahu nafsan illa wus'aha Ala t'i minɛ fɛn ma i tɛ se min na dɛ nka Ala b'an bɛɛ lajɛlen se dɔn o de la an k'an gɛlɛya Alakira ko an ka min kɛ an seko damayira an k'o kɛ a ko an ka min to yen an seko damayira an k'o to yen kanuɲɔgɔnw bɛ k'u kanuɲɔgɔnw ladege i yɛrɛ k'a lajɛ e ma ye ŋɔnɔtuw bɔra u kumana Alakira kan alayhi salatu wassalam Alakira kun bɛ ta n'a kelen o kelen y'a daminɛ i fari ka si bɛ wuli k'i jɔ nin bɛɛ lajɛlen ye nɛɛma ye an b'a sigi kɛnɛ siga fo kɛnɛ ka taa seere ye lahara jɔ don ko karisa den karisa sigira yen kɛnɛ kan a ye kɛnɛ in sigi kun jumɛn kama o bɛɛ lajɛlen bɛ i ye mun lamɛn i ye mun kɛ o la u ye Alakira fɔ k'a fɔ o tuma na an bɛna pratique an yɛrɛ la o de la san o san dɔ ka kan ka fara anw ka limaniya kan ka tɛmɛ san tɛmɛnen kan 2025 la an n'an jɛɲɔgɔn tun bɛ cogo di cogoba jumɛn tun bɛ anw na mun tun b'an na min man ɲi 2026 na anw ka kan ka dɔ fara an ka jogobaw kan an yɛrɛ y'a dɔn ko min b'an se Ala ma min bɛ adamadenya kalan ni ɲɔgɔn cɛ maa min bɛ yen ko o tun ye 15 mililu ye n'o ye Alakira ba o ye Alakira de ye alayhi salatu wassalam an tɔ bɛɛ lajɛlen n'i ko k'i b'an sɔgɔbɛ k'an sɔgɔbɛ i bɛ taa dɔɔnin sɔrɔ an na min man ɲi o de la Alakira ko wala tajassasu Allahu akbar oga min mɛnɛ na n'a man ɲi mawuludu tɛmɛnen kana sisan na ne ka kan ka dɔ de bɔ o la Ala kama Alakira kama munna ne y'a manton ye munna ne ye n disi gosi ko ne bɛ nin cɛba in fɛ o tuma na ni ne ma se k'o kɛlɛ k'o bɔ n yɛrɛ la ne ka kanu ma se a'udhu billahi minash shaitanir rajim تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان
كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Ame masata muka barka daka wala nyuman don masami nale de ye bonya bele jelen tigi masami ne ye se bele jelen tigi ona tabe masabi ba yere mandia aka jonye ka yere mashu aka jonna ina fo ale magodo de bula ka soro wallahi amago ko itana ame masayin tanu ba barka daka wala nyuman don o ko fe amani ni Allah subhanahu wa ta'ala fe akaka kisi naka nema jidi Aminata deni nabi Abdullahi deka Jemin tira kake hinay dan fem bela jene Jemin tira kake hinay yenamaya yi Jemin amma horon fusa ya ni jonye Jemin ma différence do horon ni jonche Jemin ma différence do nafolo tigi ni fantanche Jemin ma différence do arabuni fimante ni ne alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam an karamogo bora ka kuma alakira ka u ya ka jogo nyumanya fo an fene bina segi odeka amina cheminga kisata ani alakira ye minke cheye cheye tuye maminye ibina ka kira do ibina ka jogo nyumanya do wallahi ni kira nyote sa sallallahu alaihi wasallam awo mana kauni kanta kan fola minumbe nuba ese kaunga kira illa goshi kanga dine illa goshi wallahi umma muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam umma do ma jaman dona islamela ni ala kira jowe sallallahu alaihi wasallam o jogo bele do sahaba kero tume ala kira no fe sallallahu alaihi wasallam ni sahaba kay fantan tundo se kunte ayi ni sahaba ken arabu fene kunte akun chemai se foi puti chenye wa arabu te ma chenyante abe alakira nofe mumenu dafale le ni sahaba ke bai alakira akumito ka tlonge bla aka sahaba ula kula yele usigilembe akunda yera fusaya mogomawo ni sahaba ke inaka fantanya anaka farafinya alakira kumba fe abakanu ayafo adala usigile anana tlunge ke afe me yana ka tlunge ngaye mulefo ako ya Julaibib uhibbuka Allahu akbar ako Julaibib mbama ke nebe efe Allahu akbar ayelela abonne ko imam sofuru fola Allahu akbar Julaibib radiyallahu anhu ay ala krafle ayere yelela ako ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jome songa dindi ne masa Allahu akbar ne fantani nte cheche nyumanye nte arabuye jon kelembi adendi ne madi Rasul ko ha ko mo gata dende mako o yoro bela Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam maka kani madneka nyonte nyomada awulila o yoro bela arabu ma bado min fene ye mu'minu ye islamedu aye furu srata mana chikata ofei ka bi fe ko demuso nyini ngale ta nyina yere de abi fe ka nyini aka sahaba kedo de min to ko Julaibib radiyallahu anhu manamina sahaba ke intara de fasiki ka ti foyer de fabi Julaibib do abado fenta boro abado fantando de fa yere fari fakara Allahu akbar akoy jomita ti fo musoyi atara chifa musoyi ko alakira biki de nyini de musoyi pa akontana ako ayati ka nyina yere kabe ka nyini Julaibib de muso ko Julaibib tume ko alakira ka Julaibib ko fandange farafike ay ko ta fo alakira ko ne de Allahu akbar demuso abeka fani basui abeka kuma imelame je ku shululen bora abina jabi fo alakira ka chidenye
denmuso y'a fa wele ka don a ba kan. Allahu akbar. A ko yalima aw bi Alakira ka yamaruya kan de sɔsɔ wa? Denmuso ɲuman a b'a fa bɔ tasuma kɔnɔ, a b'a ba bɔ tasuma kɔnɔ, wallahi. A ko aw bi sɔn ka Alakira ka yamaruya kan sɔsɔ wa? Alakira ye yamaruya kan min di ne dalen don a la foyi ti bɔ o kɔnɔ ni hɛrɛ tɛ diɲɛ ni alikiyama. Allahu akbar. Atakbir. Denmuso de ye nin fɔ. Ba ko o yɔrɔ bɛɛ la a ko n ye n kumakan lasegin. T'a fɔ cɛ ye k'a ka taa fɔ Alakira ye ko denmuso bi yan n'a ko sisan ko k'a furu siri a bɛ d'a ma. O yɔrɔ bɛɛ la ci taara fɔ Alakira ye. Rasulul Akram sallallahu alaihi wa sallam a yɛrɛ de y'i bolo barikama in don a kun ka Julayi bibi ka furu nafolo bɔ k'a di ka denmuso furu siri tile damadɔ kɔfɛ. Silamɛw a bɛna Ala ka kabako ye dɛ. Jaa ni jɔn y'i yɛrɛ di Ala ma Ala bɛ sɔn i la. Jaa n'i ka ko di Ala ma Ala b'a dilan i ye. Ko fantan don, ko fɛn t'a bolo, ko farafin don, k'a ye cogo man ɲi. Allahu akbar. Furu nana siri. Furu sirila. Tariku dɔw ko tile damadɔ. Dɔw ko ayi dɛ, ko furu sirila don min yɛrɛ don. Mais a mana k'a fila fɛn o fɛn ye, Julayi bibi ni muso in u ma mɛn ɲɔgɔn kan fiyewu, u ma hali dɔgɔkun kɛ. Tarikutigi fanba ko furu sirila don min na, ko wele dara ko jihadu bɛ yen, ko jɔnni bi bɔ ka taa jihadu kɛ ka taa Ala ka diinɛ dɛmɛ Alakira nɔfɛ. Sallallahu alaihi wasallam. Julayi bibi kɔɲɔ kɛ k'ale bɛ bɔ. K'ale bɛ taa Alakira dɛmɛ, k'ale bɛ taa Ala ka diinɛ dɛmɛ. Julayi bubu bɔra tan, a ma si dɛ, ani muso ma don, furu kɔni sirila. Julayi bubu bɔra tan, u taara jihadu kɛnɛ kan. Kuma min na ni kɛlɛ banna, Alakira bɛ ka sahabaw ɲini, dadigi kɛra silamɛw la. N'a ye min tɔgɔ fɔ, u b'a fɔ k'o binna, a ye taa taga na. Maa si ma Julayi bibu kibariya sɔrɔ. Alakira yɛrɛ nan'i kanto ko Julayi bibu bɛ min? U wulila u taara ɲini, u taara mun de ye? Cɛ 7 de kɛmɛ k'a kooli, o bɛ su don, a yɛrɛ dalen b'u cɛmancɛ la, a fɛnɛ su don. Julayi bibi radiyallahu anhu a shahidu suyara ta. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen, an karamɔgɔw olu ye bilasiraliw kɛ. Fɛn min sɔrɔla olu ka bilasiraliw la, an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Bɛɛ fo ka bɛɛ barikada, balimatu minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada, ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Kɔrɔ cɛm, alimami ka cikan b'an bolo, an bɛ ko in kuntagala surunya, an ɲɛ b'an karamɔgɔw n'an ka seekuw la kɛnɛ kɔnɔ. Alimamiba ko n'an sera kɛnɛ kan, ko ka balimatu fo n'o ye Mariam Danbɛlɛ ye, a n'a ka jama. Ka Bɛnkɛ Kulubali k'a fo a n'a ka kalanbolo, ani Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, maa o maa sen sera kɛnɛ kan, ka bɛɛ fo ka bɛɛ barikada. Maram alimami ko kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ko ji bɛ laban jun kɔrɔ, ko n'an nana ko ka Bamu Jakite fo, k'a barikada ka dugawu k'a ye, komi a fɔra cogo min ɲɛdimi, o de y'a to alimami bɛ nin kɛnɛ barikama in sɔrɔ. N'o tɛ n'o tɛ nin kɛnɛ man tɛ ka fɔ a kɔ, danfɛn kuntigi ka kɛnɛ de ye nin ye. A fɔra cɛ min ma ko abaru bani duniya wa awfaha shamsul wujudi allazi mala'a mawlidihi ma bayna qana'ana wa misraha Muhammadu Rasulullah. An bɛ danfɛn kuntigi ka kɛnɛ kan, alimami ka nisɔndiya foli don ka ɲɛsin aw bɛɛ ma. Maram ko karamɔgɔw ka ca, ni alimami ye ci do jeli da ko ka n'o fɔ, o taara o taasira fɛ. Ne bɛ min da kuma kan Maram ne yɛrɛ k'o lase Bamu ma, a denkɛ ko barikaden ka barikaden ye jumɛn ye? Maa min b'a fa ka kanu, maa min b'a ba ka kanu, maa min b'o tɔ tɔpɔtɔ. Alimami bɔtɔ salon, denkɛ dɔ taara alimami bila a bilasira, a diyara. An b'a fɛ cogo min bi ta in fɛnɛ ka diya ka tɛmɛ o kan. Wasalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, karamɔgɔ y'a fɔ cogo min, yan ko ye programme ko de ye. Anw ka sɛku bɛ yen n'o sɛku Aliyu ye, o y'anw kɔrɔkɛw bɛ yen, dɔgɔninw bɛ yan, denw bɛ yan, mɔdenw bɛ yan. Nka kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka sigi, a cɛkɔrɔba bɛ se ka taa nin kare 3 fo 4 fo ka se dépôt ma, anw faw tɛ yen bilen. Anw de ye du maakɔrɔbaw ye bi.
ni dunanw nana an fɛ an bɛ wajibiya k'u bisimila ala kosɔn kira kosɔn k'u ka foli segin u ma ala ka hinɛ mise b'a la a n'anw jɛra sigi la karamɔgɔ tun don n'a ma ɲɛ k'a fɔ ka muso de kɛra ni ɲɛmɔgɔ fasow ye an ka kin kɔnɔ ka kira kanu an kan ka barika da la ka tila a denkɛ min b'an bolo an ka zawiya misiri kɔlɔsi min b'an bolo ni ɲɔgɔn de b'a bolo a n'a ka denmisɛnninya wagati ma jan an ka misiri kɔnɔ misiri kɔnɔna fana na misiri ka yan fɔlɔ ale de b'a wele a ka alimamiw bi yan wagati ma da wagati si ni wagati y'a da o ye fitiri de ye n'o tɛ an ka wajifa t'a da hadara t'a da a bɛ wajibiya ma n'an nana an k'a fɔ a somɔgɔw ye k'a fɔ a ba n'a faw ye k'a fɔ den min bɛ sira kan nin ye yarabi a y'an dusu suma a y'an dusu suma dɛ a b'a bolo cogo min na Aliyu ko n'an nana an ka foli kɛ bangebaaw ye hali bi ala ka n'u dɛmɛ sigi tɔgɔ la an ka cɛkɔrɔba yan an taɲana jalakaw bɛ yan camunakaw bɛ yan tarawelelakaw bɛ jaralakaw bɛ yan Bubakari Mayiga a n'an ka dugutigiw alhamdulilayi bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan wagati ka surun an tɛna se ka don détail bɛɛ la ka bɔ yan fɔ kare kun Sakola bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ yan ala ka jɔn ala kanubaw ala kɛra kanubaw alijɛnɛ ɲinibaw ala de ye maa minnu kanu maa minnu ko k'u b'u sen da o sen da nɔ la o ye ahlu tasawufu ye ahlu tasawuf o ye jɔnni ye o ye kɔlɔsitigiw ye ahlu tasawuf o ye jɔnni ye minnu ko la ilaha illallah ahlu tasawuf o ye jɔnni ye minnu ko allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim ahlu tasawuf o ye jɔnni ye alladhina yaqulun la ilaha illallah silamɛw maa o maa ne bazi kɛra nin kumakan ninnu ye n ye ninnu minnu fɔ k'o k'i taabolo ye a y'o fɔ e ma ko e ye sufi mɔgɔw ye o kuma anw minnu ye sufisme mɔgɔw ye anw minnu ko k'an bɛ mawuludu kɛ an minnu ko laylatul qadri an b'o ɲɛnamaya an minnu ko ashura an b'o ɲɛnamaya an minnu ko al isra wal mi'raj an b'o ɲɛnamaya o kuma in bɛ ɲɛsin anw de ma kabiri kelen ni ko in bɛ senna kabiri mawuludu kalo fɔ sisan wa fɔ san wɛrɛ mawuludu a bɛ senna n'i y'a kuma fɔ dɔ b'a fɔ hali bi mawuludu wa hakilila ko jumɛn don n'a dabɔlen don wajibi de kama n'a dabɔlen don i ka cibaa di dɔn mawuludu nabi sallallahu alaihi wa sallam a kɔrɔ ye jumɛn ko ne ni e k'an k'an fari fɔ ni cibaa ye cibaa ye jɔnni cɛ min n'a tɔgɔ ka ca ba kelen n'a bɛ daminɛ muhammad harfu naani don n'o ye hadamaden min composelen don k'a daminɛ e la e cogoya dɛ o de ye muhamadu ye i kunkolo ani disi ani kɔnɔbara ni sen fila n'o kɛra i kɛra muhamadu ye muhamadu i jɔr'o la o kuma n baw aw di jijalen don muhamadu ko la yali aw kan ka bololankolo ka bɔ a la wa o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen e kuma galamani tɛ ŋu an b'a la an ye fɛn min sɔrɔ a ka nisɔndiyakan ni folikan na an ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu n bɛ ala fo k'a barikada n bɛ ala fo k'a barikada ka n bangebaa fila fo n ka diɲɛlabɔ sababu bɔra olu mun na ka laban ka n ka sotigi fo n bɛ ka baara min kɛ nin ye ala kama baara don an b'a kɛ ala kira kanu kosɔn ya rabbi ala ka k'a ye bɔda alikiyama na an bada alisama fure bɛɛ lajɛlen fa ni ba ni bada alafɛn fure bɛɛ lajɛlen n bɛ ala fo k'a barikada n bɛ n sigiɲɔgɔnw fo n b'an ka alimaminakaw fo n b'an ka dugutigiw fo k'an ka karamɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnya seda mariam ale de ye nin ide donkɔrɔ wa ale de ye n dɛmɛ a la o kuma ne tɛ kuma wɛrɛ tɛ ne da ka ala fo k'a barikada ka dugawu kɛ ala ka nin kɛnɛ ala k'a ɲɔgɔn caya ala k'a barika don du la k'a barika don denmisɛnninw na k'a barika don quartier la k'a kɛ barika ye an ka jamana ye
k'a kɛ bɔda y'an ka jamana ye ka malimatu cɛ n'o ye bɛnkɛ k'a fo a yɛrɛ ɲɛ b'a la ale de b'a organiser san o san ale de ni jama bɛ bɔ ale de ni karamɔgɔ bɛ bɔ comme u y'a daminɛ don min na fo bi u ma ko in daminɛ ni 2 ye u y'a daminɛ ni alakira kanu min don n'u y'a daminɛ u m'a minɛ ni 2 u m'a minɛ ni 3 ye on bɛ ala fo k'a barikada hali bi nin kɛnɛ ala ka ɲɔgɔn caya o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen a ye ɲininkali ten ko labɛnbaa jɛkulu la fɛn min sɔrɔla olu ka nisɔndiyakan ni dugawu don na an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ. Kɛnɛ in sigira ala ko de la an b'a ɲini ala fɛ ala ni sera sababu a n'a jɛɲɔgɔn a n'a silamɛɲɔgɔn a n'a balimaw ani quartier mɔgɔw ani dukɔnɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen an b'a ɲini ala fɛ k'a ɲini an kuntigi mamadu sallallahu alaihi wasallam fɛ kɛnɛ in hali bi ala ka sankɔrɔta kɛnɛ in hali bi ala ka bonya kɛnɛ in hali bi ala ka fanga don ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ k'an caman kɛ silamɛya la. An bɛ ala fo ala min n'ale tɛ diɲɛ tɛ yen kuma tɛ anw ma ka tila ka segin rasulu ka seli rasulu kan alayhi salatu wasalam n'ale min tɛ an tɛ ala dɔn ka tila ka dugawu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ jamana ye fɔlɔ barisa jamana bɛ degun min kɔnɔ ne jamana tɔɔrɔla jamanadenw de bɛ tɔɔrɔ jamana n'a ye hɛrɛ sɔrɔ jamanadenw de bɛ hɛrɛ sɔrɔ donc an bɛ ala deli an ka faamaw ala ka u fanga se ala ka kisi ni tanga ni kana kɛ jamanaden bɛɛ ye minnu tora kɛrɛ la ka yafa ɲini ala fɛ a ka hinɛw la a ka yafa kɛ u ma ayiwa minnu yɛrɛ blesselen don ala ka kɛnɛya d'u ma donc o kɔfɛ n bɛ kuma mawuludi kan mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko ko mawulid i ko ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam i tɛ ala dɔn ni cɛ min tɛ ala ko cɛ min ma ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Muhammad, nous t'avons envoyé à la totalité des hommes comme miséricorde de notre part. An e de ci k'i kɛ hinɛ danfɛn bɛɛ ma min ka fisa ni e fa ye a ka fisa ni i ba ye min tɛ hinɛ tɛ k'i fa la jinɛ a tɛ k'a la lahara a ka kan bɛɛ k'o dɔn o y'a dɔn cogo o cogo i b'a dɔn ka se hakɛ dɔ de ma donc a ka kan an bɛ fɛti caman kɛ a ka kan kɛnɛ ka sigi kɛnɛ min na kuma bɛ kɛ rasulu kan alayhi salatu wasalam an bɛ min dɔn a la o bɛ fɔ an ye n'an ɲinɛna min kɔ o bɛ fɔ an ye an tɛ min dɔn o bɛ fɔ an ye parce que ala ko kuranɛ kɔnɔ ko le rappel profite aux croyants hali ni delila ka mɛn n'i y'a mɛn a bɛ na ni ko kura ye i ka wale ni i dusukun ni i ka kɛwalew la donc an ka musokɔrɔba ye nin boloda tiɲɛni yɛrɛ la n t'a dɔn a bɛna fɛn min kɛ min ka bon ni nin ye parce que n'i ko ko mawulidi i m'a fɔ k'i kelen i ko silamɛ bɛɛ de fɛn min diɲɛ fan bɛɛ b'a sigilen sɔrɔ yɔrɔ min na ka fɛn min hɛrɛ sɔrɔ o mawulidi de ɔ an ta in na ala de bɛ fɔ kira de bɛ fɔ ka dugawu kɛ jamana ye an yɛrɛ fɛnɛ ka wasa sɔrɔ a la diɲɛ na ani lahara. Madame ba bɔra ka kuma Aja Umu Jakite an bɛ ale de ka sigi la bi an b'ale de ka wele la bi Bamakɔ bɛɛ bɔra k'a laminɛ misiriba Fajigila Korofina misisirani kalandenw groupe Malimatu bɛɛ lajɛlen Bagadaji kalanbulon bɛɛ de bɔra Bamakɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka na lamɛn INFM musobaw ka bɔ Kati fo Bamakɔ ka na Umu lamɛn famille Bala la an bɛ famille Bala la an bɛ dugawu kɛ Cheikh Amala ye a n'a kɔrɔw bɛɛ a n'a dɔgɔ minnu tanyana ani minnu bɛ balolen o tuma na dilika y'an wele ka na nin ye san o san baara de ye an bɛna nin kɛnɛ belebeleba in sigi alakira ko gɛrɛgɛrɛ rasulu kanu yɛrɛ ala ye bonya min d'a kan ka karama min d'a kan k'o bɔ ka yira an denw na k'a yira an balima n'an sinjiw la k'a ladeli ni kira hɔrɔma ye dilika y'i bolo don nin baara in kɔrɔ dilika ko k'ale tɛ se Alahu taala ye den ɲumanw d'a ma Alahu taala ye den ɲuman d'a ma PDG n'a dɔgɔninw ala y'o kɛ den ɲuman ye ka di dilika ma musokɔrɔba in ma kasi a denw bolo a ma kɔngɔw bolo a ma fɛrɛw bolo a ko ale tɔ tɛ Alahu taala fɛ ala de ka juru b'ale ubuna k'ale se ka juru sara ka ban
fe kɛnɛ sigi ka dugawu don furuɲɔgɔn ni baden ni sinjiw ye ani kabila bɛɛ ka fana ba ka dugawu ɲini a kɔnɔ ka dugawu don a wolodenw ye bala duden bɛɛ silamɛden bɛɛ Mali den yɛrɛ bɛɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan dilika ko a bɛ kɛnɛ sigi ka Ala deli Ala ka hɛrɛ kɛ wolomuso bɛɛ ye an b'o ta k'o damadɔ de la nin ye ani Serifula ye baara daminɛ ani Ɲɛta TV ye baara daminɛ n'o ye Seyida Mariam yɛrɛ ka télé ye a n'a ye baara daminɛ an bɛ Siri Burama Jire fo yan kosɛbɛ a b'an dɛmɛ dɔrɔmɛ 1 ti di a ma Masiri Burama Jire ko a b'a an jigi kɔrɔ Ala ta kɔfɛ Ala k'a sara ni hɛrɛ ye o kɛnɛ de sigira nin ye min bɔra ka kuma n'o y'an ka musokɔrɔba ye a ka kuma man ca tuma dɔ a yɛrɛ t'a fɛ ka kuma de ko dɔn a ka dakurunya 2 fɔ ka foli kɛ o kɔfɛ min bɔra ka kuma o ye baro kolontigi ye o ye famille ba o ye e yɛrɛ mana a ɲɛ ka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'anw de ye fa kelen ba kelen ye o ye ne yɛrɛ ka Alhaji Baru ye Seyida Mariam foyi tɛ n bolo ko n b'a di mɔgɔ ma Ala kama kanu o de ye n bonya n ye bonya sɔrɔ ni Ala kira ye n bɛ barika da Ala ni kira ye ka barika da n fa ni n ba ye kosɛbɛ o tuma na u ye n bonya u ye n kanu k'an ta k'an bila nin ko in ɲɛma ni n ka sotigi Kulubali kuma tɛ ne da n ye Mɔlimatu wele Bamakɔ fan o fan a bɛɛ ye n laminɛ bi Mɔlimatu ko ma kɛ basi ye k'a na dɛsɛra karamɔgɔw fɛnɛ b'o cogo kelen na yan nɔ o tuma an nisɔndiyara an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana kolo suma mɔgɔ mɔgɔ ɲɛ bɛna da ni kalan duman ninnu kan kira mankutu ɲuman ninnu kan ani ladilikan minnu dira Ala k'a to an bɛɛ k'a ta ka baara kɛ ni a ye an baden Serifula TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔn o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen don Serifula TV la o wagati bɛɛ lajɛlen na nin tun y'an ye Dar es Salaam an ba n'o de ye Aja Bintu ye laadala a bɛ wele bila alisilamɛw ma a n'a balimaw n'a sinjiw ka na wajuli kɛnɛ min sigi ka sanga ni kira ka bangeli nisɔndiyali yirali nin tun y'an ye o kɛnɛ kan an b'a ɲini Alahu subahanahu wa taala fɛ dugawu minnu donna Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ kumakan sanuman minnu fɔra Ala k'an kɛ jɔn kunnadi ye ka kumakan ninnu waleya baara in ta musakaw bɔra yɔrɔ minnu na Ala k'a ɲɔgɔnna caman bila an nɔ la ɲinan ta Ala y'o yira an na san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira ne ni aw bɛɛ lajɛlen na an ka jamana n'o ye Mali ye cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ Ala k'o don jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ Ala kun y'aw garisɛgɛ don min na o de ye nin an b'a fɔ Ala ka sigida wɛrɛ yira an na salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh shukran lakum wa barakallahu fiikum صلي على سيدنا محمد وعلى آله على سيدنا محمد وسلم كيرا كيرا على كيرا يوم كيرا داري داري محمد يوم نعمتي نور الله محمد حبيب الله محمد تكي الله محمد